ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara, min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Bi alamisa jeune kalo kile 25 samba fila ni 26 aw bisimila ka layna bamanankan kibaro kɔnɔna la mun bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kan. An ka kibaro bakuruba dɔw bɛna tali kɛ fintigilakaw ka wulikajɔw kan ka bɔ jeune kalo kile 20 na ka se bi ma. An ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw u ye wulikajɔw camanba de kɛ marabolo caman kɔnɔ ka se ka dugu daji. Bi kidalikaw fɛ nɔ u ye jugu susu kosɛbɛ. An bɛna da don a bɛɛ lajɛlen na ka o walawala aw ye. CNT maaw olu ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ bi ni o ye session ye o ye kumaba caman fɔ nka bakuruba la kuranko sariya ɲɛbila sariya mun bɛ yen nɔ ni o kan ka Bamakɔ n'a lamini ka kuranko ta ani badi ko o kumana o kan ka sariya ta o kan. Seconde dɔnko tigilamɔgɔw fɛnɛ la yɛrɛmɛ k'a fɔ ka seconde dɔnko tigilamɔgɔw ka baarakɛlenw ka olu lakɔlɔsi ni o ye droit de propriété ye o fɛnɛ sariya tara wasaden fanbaw olu bɛɛ lajɛlen fɛ. Marabolo kɔnɔ kibaruw bɛna taa ni an ye Gawukaw fɛ yen nɔ kununko taji mobili caman donna Gawo ni fintigilakaw ka lakɔlɔsili ye o mun kɛra nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin Gawukaw ma. Gunamkaw yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u ka baaraw ma kosɛbɛ. Korodi Nord jamana ɲɛmaa Kunjɔn Unya yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna batonba mun n'u b'a wele ko navire ka o dilan u yɛrɛ ye mun bɛ se ka mɔgɔ 10 ta. Farikolo ɲɛnajɛ bɛna ti an ye Coupe du Monde o kɛnɛ kan. Ninnu de an ka wulana kunnafoni bakurubaw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli bonya aw ye. A y'aw bisimila. An bɛ segin ka aw fo ko kura an b'an ka kibaruya daminɛ ni cɛfini tabaw ka baaraw ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso a ye cikan bɔ cikan mun na n'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛbalenw ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ. Bi sɔgɔmada in na an ka cɛbalenw ko Kidali marabolo kɔnɔna la yɔrɔ mun bɛ yen n'a ni Kidali bɛ taa kilomɛtiri 47 la k'an ka cɛfini tabaw ye jugu ka mobili dɔ pick-up ka o bugunatigɛ ni ka susu ka mobili ni a kɔnɔnafɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ dugu mun bɛ yen n'u b'a wele ko Amasin Kidali marabolo kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw o kɛlen ka larawuli kɛ larawuli minnu b'a la su ni tile o ɲɛ taara da mobili in kan ni o ye sigana mobili ye juguw tun bɛ mun kɔnɔ o ye mobili visé ka a bɛɛ lajɛlen daji wa ko o siratigɛ kelen na fɛnɛ an ka cɛfini tabaw taara o ɲɛ da taji dɔ dogolen kan ni mamaca walenjɔ ka kɛlɛtigilamɔgɔw kun kɛmɛ ka a dogo yɔrɔ dɔw la ka a sɛbɛkɔrɔ dogo ani mobili ninnu a tun bɛ mun kɔnɔ ko an ka cɛfini tabaw ye u susu ka a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ bi sɔgɔmada kelen na Banamakaw fɛ yen nɔ Kulukoro marabolo kɔnɔ ko an ka cɛfini tabaw u ye bamaca walenjɔ ka kɛlɛtigilamɔgɔw u ka dogoyɔrɔ dɔ ka o visé ka taa bɔ u kan ka o susu k'o bɛɛ lajɛlen daji. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ cɛsiri ni wulikajɔw an ka cɛfini tabaw fɛ ni kɛlɛ cɛsiri ni a ɲɛdɔn ye yaasa jugu bɛ kɛlɛ ka maliden ni a bololafɛnw ka o lakana. Halisa an bɛ to kanako bunakun kan
an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso ka cikan kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka bɔ juin kalo tile 20 na ka se bi ma marabolo caman kɔnɔ la an ka cɛfini tabaw ye baara kɛ ka jugu susu i n'a fɔ Segu, Mopti ani Kulukoro marabolo. wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka cikan kɔnɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko sibiri juin kalo tile 20 ko an ka cɛfini tabaw ni o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Kankanbugu, Sango Marka ni o bɛ Segu marabolo kɔnɔna la o kɛlen ka taa jugu dɔ sɔrɔ duguma kɛlɛcɛw de o wulikajɔw kɛ ka taa larawuli kɛ ka taa jugu dɔ sɔrɔ yen nɔ ni ka u susu k'u bɛɛ lajɛlen k'u daji. Cikan y'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko juin kalo tile 22 an ka cɛfini tabaw k'u ye wulikajɔ kɛ Mopti mara kɔnɔna la Sofara yɔrɔ mun ni ani Mopti bɛ kilomɛtiri 28 hakɛ la ko an ka cɛfini tabaw u ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɔnɔ o ye juguw ka daga dɔ sɔrɔ tukɔrɔla la yen nɔ ko an ka cɛfini tabaw ye o susu k'u bɛɛ lajɛlen ka o daji. wolomasiri tabaw ka nin cikan in kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara mun na bɛ ka kɛ an ka cɛbalenw fɛ o wulikajɔ siratigɛ kelen kɔnɔ opération dugukolo ko tɛnɛ juin kalo tile 22 olu ka larawuli kɛra sababu ye tu mun bɛ yen nɔ ni o ye Wagadu ye n'a bɛ Guire Nara marabolo fɛ Wagadu tu kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw u ye jugu ka daga dɔ susu yen nɔ ka bɛɛ lajɛlen daji o ka baara kɛra an ka sanfɛ kɛlɛcɛw fɛ u ka larawuli kɔnɔna la. wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ni kɛlɛ ɲɛdɔn ye wa ko k'a yira k'a fɔ ɲinini bɛ sen na ka jugu sira labɔ hakaja u bɛ wo kɔnɔna la ni ka u susu Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka sinsin. wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ to sen na yaasa jugu ninnu bɛ kɛlɛ maliden n'a bololafɛn bɛ se ka lafiya cogo min na. AES jamana ni CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko jɛkulu dɔ sigira sen kan ni o ye maa mafalenw ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ Burkina Faso faaba kɔnɔna la Mali, Burkina ani Niger o maa mafalenw ko ka se ka na sɛbɛnfura bɔ sɛbɛnfura mun ni ani CEDEAO bɛ se ka kuma cogo min na bɛnkanw bɛ kɛ cogo min na ani kuma bɛ sigi kan mun kan o bɛ na o don sɛbɛnfura in kɔnɔ yaasa kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ kumaɲɔgɔn jɛlen jolenw an ka ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni baaraw bɛ kɛ a ka kɛ tiɲɛ sira kan. an bɛ taa CNT maaw fɛ yen nɔ wasabulon kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na u y'u ka session ka o baara dɔw kɛ ni a bolila fɛn caman kan fɛn mun ye Bamako kuranko ye sariya ɲɛbila dɔ tun bɛ yen nɔ ni o ye projet de loi ye mun ni a taara février kalo tile 25 san 2026 in na ni o bɛnkan bɛ ani Banque africaine de développement BAD ni ɲɔgɔn cɛ olu kan ka musaka dɔ bɔ ka se ka an ka jamana faaba Bamako ni a dafɛlaw kuranso dɔ ka sigi kuranso mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka kuranko gɛlɛya ban pewu Bamakokaw ni a dafɛla da la n'u b'a wele ko boucle nord ko a kuranso mun ni a fanga bɛ taa se kilo caviar 225 225 kilo caviar ko a mun bɛ kɛ sababu ye a laɲini ye ka kurantigɛ ka ban pewu Bamako ni a dafɛlaw la o sariya ɲɛbila mun kɛra a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko wasadenw ye bolo kɔrɔta ka voter o sariya in kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko u sɔnna ma baw maa fanba yɛrɛ k'a fɔ u sɔnna ni sariya ɲɛbila in ma a ka se ka lawaleya musaka kun fɔlɔw ko BAD bɛna o di an ma ni o ye Banque africaine de développement ye yaasa ni kuranso in a bɛ se ka bila sen kan ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka malidenw lafiya kuranko la wasaden maa 100 ni maa 28 u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u sɔnna ni sariya ɲɛbila in ma u ka kumaɲɔgɔn o kɔnɔna la ko in kɛra kuran ni ji minisiri ale k'ale to yen nɔ ni o ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye ale ma yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara baw ko CNT maaw ye baara mun kɛ tantɔ a y'a sewa kosɛbɛ u b'a yɛrɛ k'a fɔ CNT maaw u jɔrɔna ko don Bamako kuranko hakaja Mali kuranko a ka se ka basigi. an bɛ taa tajiko sira fɛ kulu mun sigi bɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ tajiko bunakun kan olu ka jalajɛ 26nan k'o kɛ bi u ka ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na an ka jamana jagoko ni bayɛlɛmaliko minisiri Musa Alassane Diallo ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo fo ka taa se maa mun ni olu bɛ baara kɛ tajiko bunakun kan mobili bolilaw tajiko donibagaw maa fɛn faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin kulu in sigi a bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u y'a yɛrɛ k'a fɔ bilankɔrɔ mun bɛ an bolo bi ka kumaɲɔgɔnw kɛ o kan ani fo ka taa se taji bɛ ka ladon sira ni sira mun fɛ u ye kumaw kɛ o bɛɛ lajɛlen kan kumaɲɔgɔnw kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ kɔjikan bolo mun bɛ yen nɔ ni o ye Detroit Dormuz ye o labilali mun kɛra ko tajiko bɛ ka nɔgɔya
diɲɛ jamana baw kɔnɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la jigisigi bɛ malidenw ye ko taji ko a bɛna nɔgɔya ha ka ja a bɛ se ka kɛ yɛrɛ sɔngɔ ko yɛlɛma bɛ don a la ni ko taara a sira fɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko bi mali taji ko lahala ye jumɛn ye ko kabi juin kalo tile 19 taji convoi ma don Bamako kɔnɔna la nɔ o de kɛn bɛ gɛlɛya ye bawo ko juin kalo tile 19 ka se bi ma an bɛ k'a fɔ ko taji o ma don maaw bɛ ka taji ko gɛlɛya k'a ye an bɛ waati min na ko bi ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 ka taa se a tile 21 ma ko an ka jamana ye wulikajɔ mun kɛ ka se ka taji citerne 650 o mun donna ni o litiri tun bɛ taa litiri million 29 ani kɔjana ko o de tun bɛ yen nɔ nka an bɛ waati min na ko bi ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa taji wɔɔrɔw bɛ se ka don ka malidenw ka taji ko nɔgɔya ko taji hakɛ mun ni a bɛ ka don an ka jamana fintigilakaw ani fo ka taa se mobili bolilaw ni transporteurs ni taji baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw kɛ a kama yaasa ka se ka taji ko malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na wa ko k'a dɔn k'a fɔ ko siraw minnu bɛ yen nɔ ni taji bɛ bɔ yen nɔ ni o dɔ ye Abidjan sira fo ka taa se Senegal sira ma siraw lahala cɛn bɛ kosɛbɛ o de fana kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya lase taji ko ma taji baarakɛlaw olu ka kɔrɔfɔw la o kɛlen ka kuma ta nin kɛnɛ kan ani ko fo ka taa se ko ka wulikajɔw kologiriya yaasa maaw kana jɔ taji la taji mun bɛ na o bantɔ la dɔrɔn k'a sɔrɔ dɔwɛrɛ bɛ ka don ko fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ minisiri yɛrɛ k'a fɔ ni o ye Musa Alassane Diallo ye ko baaraw bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaayaso fɛ yaasa maaw ye gɛlɛya minnu fɔ ani taji baarakɛlaw ye gɛlɛya minnu fɔ tantɔ gɛlɛya min bɛ u da la ni o ye taji donni teliyali ani fo ka taa sirako la ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔw ni fɛlɛw kɛ o kama yaasa ka se ka o baaraw kɛ CNT kɔnɔna la seko ni dɔnko bunakun kan bi sɔgɔmada in na u ye sariya kisɛ minnu ta a sariya dɔ bolila seko ni dɔnko tigilamaw bolola baarakɛlaw u bɛ baara mun kɛ u ka baarakɛfɛnw ani fo ka taa se u ka baarakɛlaw bɛ se ka lakana cogo di sariya ɲɛbila u ye bolo kɔrɔta k'a fɔ k'u sɔnna sariya in ma sariya mun ni a bɛ tali kɛ ko ka se ka seko ni dɔnko tigilamaw ani fo ka taa se bolola baarakɛlaw droit d'auteur ni o de ye u ka lakodɔnni walima u ka tɔgɔla baara ka se ka o lakɔlɔsi ko kulu bɛna sigi lakɔlɔsili bɛna kɛ yaasa maaw ka baara kana pirate wa ka ja maaw ka baara kana ta maa wɔrɔ fɛ ka se ka maaw ka baara ka a lakɔlɔsi ko o hakilina mun n'a bɛna ta n'u b'a wele ko propriété littéraire et artistique o bɛna to seko ni dɔnko tigilamaw u bɛ se k'u ka baarakɛlenw u yɛrɛ ka se ka kɛ a ta ye maa si kana n'u ka baarakɛlenw suɲɛ bolola baarakɛlaw ka baaraw u bɛ u ka taamasiyɛnw bila a kan a se ka suɲɛ cogo min na ko o nafa ye mun ye seko ni dɔnko tigilamaw kan a b'a to u bɛ wɔsi mun kɛ u bɛ sɛgɛn mun kɛ u bɛ se k'u ka sɛgɛn nafa sɔrɔ cogo min na CNT maaw u ye o sariya ɲɛbila in ka a vote wasaden maa 128 bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ ko u sɔnna sariya kisɛ in ma minisiri Mamu Dafe ale tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ bawo ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ CNT maaw u jamɛ kosɛbɛ seko ni dɔnko tigilamaw bolola baarakɛlaw u ka nafa kow la an bɛ taa Katikaw fɛ yen nɔ Croix-Rouge maaw ye dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ni olu somɔgɔw tora kɛlɛdaga la ka sanga ni avril kalo tile 24 ye ni binganikɛlaw nana bin an ka jamana kan ko o kɔnɔna de la u ye sefa wari $33 kɔ ka o ta k'a di du caman ma ko du bɛɛ lajɛlen bɛ 25 ka o sɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye duw latɔmɔ cogo min na ɲɛmaaw ni dugutigilakaw olu yɛrɛ de ye a yira Croix-Rouge maaw la maa mun ni olu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don u ye gɛlɛya mun kɛra u ka u bɛ se ka dɔ ta ka bɔ o gɛlɛyaw la furakɛli ni a ɲɔngow fo ka taa se baloko o ma o siratigɛ de la Kita Kati préfet ale ka maa mun tun bɛ o kɛnɛ kan ni o y'a ka deuxième adjoint ye Aruna Berthe yɛrɛ k'a fɔ ko a sewara kosɛbɛ bawo nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko cakɛdaw minnu bɛ yan nɔ Croix-Rouge n'a ɲɔngow u labɛn bɛ ka se ka kɔkɔrɔmadɔnni kɛ jamana ɲɛmaaw ye hakaja fintigilakaw minnu somɔgɔw minnu bɛ bin kɛlɛdaga la ka u hakili to o somɔgɔw la ko nin kan ka kɛ misali de ye bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka wulikajɔw kɛ yaasa maa minnu ni tora jamana ko la an ka hakili to o somɔgɔw la cogo min na Kebamete fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ an ka kibaruya tɔw ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da o ma dɛ
sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye gawkaw fɛ nɔ ka sanga ni tarata juin kalo tile 23 ye taji caman o donna Gao o mun ni ala kun kɔlɔsilen don an ka finitigilakaw fɛ ka se ka taji tɔbɔtɔ ka taa se gawukadenw ma o doni kɛra hɛrɛ ni nisɔndiyaba ye bawo o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji sitɛrini 30 ɲɔngo o de donna o mun ko n'a bɛ ka sababu ye ka lafiyada lase Gao ani fo ka taa se an ka kɔrɔnfan marabolo caman ma kayikaw fɛ yen nɔ kɛnɛ sigira sen kan ni o ye suguba ye cikɛlaw tɔgɔ la sugu ko salon international de l'agriculture o baara mun ni a dayɛlɛli kɛra Gao marabolo Kayi marabolo ɲɛma ale ka maa mun kun bɛ yen nɔ ni o ye Agayisa Mayiga ye ka sanga ni Kayi cikɛlaw olu ka nin hakilina ye k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka cikɛ ko ka a lapasa ka cikɛlaw wele bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ci nafa sɔrɔ cogo min na ci bɛ baara kɛ ni sira mun ye ka nafa bɔ ka o n'a damataw k'o yira sugubulon mun na ni Kayi cikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ taa u ka cikɛfɛnw ka o bila sugubulon na a bɛ kɛ sababu ye ka cikɛ ko ani fo ka taa se baganmara ka a yakubaya Kayi marabolo kɔnɔ gunamkaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u ka cikɛ ko ma bawo ko cikɛ mansin minnu bɛ yen nɔ n'u kan ka taji k'a kɔnɔ ka ci kɛ taji tɛ ka sɔrɔ ka kɛ o mansinba ninnu kɔnɔ malosɛnɛ mansin ni a ɲɔngo u ka sigida mun bɛ yen ni o ye dukeriya ye duekire ani fo ka taa se kɛnɛ ye ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ yen nɔ o tɛ ka se ka taji sɔrɔ ka k'u ka mansin kɔnɔ yaasa ka u ka maloforo k'u sɔn wa o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛmɛ sababu ye dugu kɔnɔna la maa caman ka baaraw gɛlɛmɛ kosɛbɛ o de la k'u b'u kana bɔ ɲɛmaaw fɛ fɛlɛni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na korokaw fɛ yen nɔ maa mun bɛ u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ wele ko réfugiés o maa kura 124 ko o donna korokaw fɛ yen nɔ minnu bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna la u donna ka sanga ni araba juin kalo tile 23 ye juin kalo tile 24 ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ni maa ninnu ko o bɛna dɔ de fara maaw ka maa mun ni olu kɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila n'u caman bɛ fɛn mun ye korokaw fɛ yen nɔ musow denw ani maa caman b'a la minnu ni u bolila lakanabala ɲɛ o siratigɛ de la k'u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaaso ani baɲumankɛlaw yaasa dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo min na k'u ka nin waati in latɛmɛ sankaw fɛ yen nɔ bolocili kɛra ka ɲɛsin sifinnakaw ma yaasa u bɛ se ka kisi ka bɔ banakisɛ minnu bɛna kuma o kuma ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn mun ye jabɛti bana ni a ɲɔngo o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko san fɛ yen nɔ sifinnaka 210 ani kɔ minnu si t'a bɔ san 2 la ka taa se san 15 ma ko olu de bɛ gɛlɛya sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka se ka furakɛli kɛ o la ka bana kunbɛn o de la ko ni bolocili daminɛna bolocili mun ni a bɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw kisi ka bɔ banakisɛw caman ma kɔnɔboli ni a ɲɔngow fo ka taa se banakisɛ wɛrɛ ma minnu n'u bɛna samiya kɔnɔna la kosɛbɛ sumaya bana ni a ɲɔngow kibamute fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruya kɔnɔna la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Kokan kibaru bɛna taa ni an ye Sud-Afrique jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ Malawi ka den maa 500 hakɛya ni waati in na ko olu de lasagolen don Johannesburg u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni maa mun kan ka bɔ yanni u ka bɔli kuma cɛ ko ka se ka bɔ ka sanga ni waati in ye Sud-Afrique jamana kɔnɔna la dunan juguya wale mun ni o ɲɔgɔn ɲɛmɛ kosɛbɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ Malawi ka den ninnu yɛrɛ de y'a ŋaniya k'a fɔ u bɛ bɔ jamana in kɔnɔ yaasa ka se ka u kisi ka bɔ o juguya ni a ɲɔngo ma. Maroko jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko u ye kulu sigi baarada mun n'a bɛna baara kɛ bɔlɔlɔ kow kan ka o kow kɛlɛ n'u y'a wele ko SCOC ko nin sira in bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɔlɔlɔ siraw ko o lajɛya kosɛbɛ h'a ka ja kunnafoni minnu bɛ cari ni o ye kunnafoni jugu ye h'a ka ja ɲɔgɔn burujuya ni a ɲɔngow yaasa ka se ka o kɛlɛ marabolo ka se ka mara cogoya ka se ka ɲɛ kosɛbɛ Maroko jamana kɔnɔ. Libi jamana gouvernement ɲɛmaa y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni waati in na ko jamana dɔw bɛ yen o maaw tɛ se ka don Libi jamana kɔnɔ n'a fɔ Sudan, Eritrea, Ethiopie ani Somali u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni jamana maa ninnu u danganiyalen tɛ ka don Libi jamana kɔnɔ sira foyi de fɛ bateau kan o avion na walima duguma sira fɛ u ka décret officiel dɔ u y'o ta k'a fɔ ko u tɛ se ka don jamana in kɔnɔ. Corée du Nord jamana ɲɛmaa Kim Jong-un y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Corée du Nord kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ ji kan ko u bɛ na u ka batonba dilan u yɛrɛ ye batonba mun ni a bɛna kɛ sababu ye ka maa n'a giriya bɛna taa se tɔni 10 ɲɔngo hakɛ ma jikan batonba minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ se ka mɔbilibaw ta u n'a ɲɔngow de don ko u bɛna o dilan yaasa ka se ka dɔ fara u ka lakanako fɛlɛw kan. Farikolo ɲɛnajɛ binakun kan baskɛti ni o ɲɛmaa Fédération Malienne de Basketball a ɲɛmaa Jean-Claude Sidibe ale ye sefa wari miliyɔn 10 ta ka o di basketikɛlaw ma minnu ni a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka tako fɔlɔ la u ye victoire gain ko 3 ta ka tugu ɲɔgɔn na o sɛgɛtigɛ de la ni ɲɛmaa in a ye musaka ta k'a d'u ma yaasa ka se ka basketikɛlaw ka u galabu fɔni u bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na kulon na. Coupe du Monde ni san 2026 o baara mun ni u bɛ sen na kunungo Brésil ani Maroko olu ye u ka ticket sɔrɔ ka taa 16e de finale la ani Mexique fo ka taa se Afrique du Sud ma a yɛrɛ k'a fɔ kunungo juin kalo tile 24 senandolanci minnu kɛra Brésil ale ye Écosse dasi 3 ani kanangolo o homme du match ni o ye dolantan kotigi ye o kɛra Vinicius Junior ye Maroc ye Haïti dasi 4 ani 2 o dolantan kotigi o kɛra o ka capitaine ye Achraf Hakimi ni ale fana ye celu kelen don ni ka tila ka passe décisive ka o kɛ Mexique jamana ale ye République tchèque dasi 3 ani kanangolo ani fo ka taa se olu ka match kotigi homme du match o kɛra Julian Quinones ye Afrique du Sud olu ye Corée du Sud ka o dasi 1 ani kanangolo ani fo ka taa se ni waati na yɛrɛ k'a fɔ kunungo dolantan minnu kɛra bakuluba C kɔnɔna la groupe C Brésil olu ye jɔyɔrɔ gale ye ni kuru 7 ye ani farankan 6 Maroko jamana bɛ jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ fana ni kuru 7 ani farankan 3 ye Écosse jamana olu ye jɔyɔrɔ 3nan ye Haïti jamana olu ye jɔyɔrɔ 4nan ye ni kuru fu bɛ olu bolokɔrɔ kunungo dolantan minnu tana bakuluba A groupe A Mexique ale ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ni kuru 9 ani farankan 6 ye Sud-Afrique jamana ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ groupe A kɔnɔna la ni kuru 4 ani ka moyen 1 ye Corée du Sud olu ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ République du Tchèque olu ye bakuluba groupe A o jɔyɔrɔ laban ye maa minnu bɛ yen nɔ nin waati na ni olu ye qualifié no ka taa fɛn mun ye 16e de finale la yɛrɛ mɛn k'a fɔ o jamana dɔw bɛ tali kɛ Brésil ani fo ka taa se Mexique ma Afrique du Sud yɛrɛ mɛn k'a fɔ Afrique du Sud ale donna tariku kɔnɔ baw a kɛra farafina ani y'a tiɲɛ gale ye u ka se ka tɛmɛ ka taa bɔ phase éliminatoire kɛnɛ kan direct kɛnɛ kan ka se ka continuer ni kulon tɔ ye Mexique jamana olu ka kluba la
u y'u ka dolantan saba bɛɛ lajɛlen gagné 9 points ka tɛmɛ poule la wa ko maa minnu ni olu bɛ kulon labɛn maa si kuma o kɛ kabi 1990 Italie jamana o kɔfɛ Brésil fɛnɛ kɔnɔna la Vinicius Junior ale fɛnɛ ye record dɔ battu ni o de ye match 8 kɔnɔna la match 7 kɔnɔ a nɔ yɛrɛ bi 8 na a ye 5 don ni ka passe décisive o saba k'o kɛ Maroc fɛnɛ kɛra farafina kulu jamana ye mun ni olu fana ye tariku kɛ baw u ye baara mun kɛ ka jɔyɔrɔba in sɔrɔ ko farafina jamana ma se ka sɔrɔ ani fana u ye bi mun don coupe du monde na farafina jamana ma se ka kɛ classement kɔnɔ maa mun ni olu ka bi fanga ka bon kosɛbɛ Lionel Messi ale ye bi 5 ye Erling Haaland bi 4 bɛ ale bolo Kylian Mbappé ale ye bi 4 ani Vinicius Junior olu ye bi 4 ye bi programme ye mun ye nɛgɛ kaɲɛ 22 Côte d'Ivoire ani Curaçao olu bɛ kari ɲɔgɔn na o nɛgɛ kaɲɛ 22 fɛnɛ kelen Équateur ni Allemagne jamana bɛ kari ɲɔgɔn na 1h du matin Japon ni Suède olu bɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na Tunisie ani Pays-Bas olu fɛnɛ bɛ kari ɲɔgɔn na 1h du matin 4h du matin Paraguay ani Australie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Turquie ni États-Unis olu bɛ kari ɲɔgɔn na 4h du matin ni ne bɛ dan siri an ka wulada na kibaruya mun sera ka fara ɲɔgɔn kan lase aw ma k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɛ ko k'an bɛn Jaw ani nɛgɛ karafew o tun bɛ Keba Jalo bolo min ye énergie ye ko kurantigɛ ko o bɛna boloda yɔrɔ damadɔw la k'a daminɛ bi la sa n'o o ye juin kalo ale tile 24 ye u y'a yira sa ko nɛgɛ kaɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 12 ma Badilabugukaw fɛ yen Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu yɛrɛ kɔnɔna ko min ye courant kɔni bɛ tigɛ sa k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 12 ma énergie ko sa ko courant bɛ se ka na ka kɔn ni waati fɔlen ye wa fana k'a bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn fasirila maa min fɛ secrétaire général min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw olu ka sigi la sini n'o o ye nin kalo in tile 25 ye alamisa kurantigɛ a bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 12 la kin minnu na o ye Dawudabugu ye Sogoningɔ Falajɛ ani Ɲamakɔrɔ u y'a yira sa ko courant bɛ se ka na yanni waati kofɔlen tɛ n'o ye nɛgɛ kaɲɛ 12 ye k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ secrétaire général énergie kɔnɔna na n'o ye madame Kani ye ale ka bataki don min ye jumadon ye sa n'o bɛ bɛn juin kalo tile 26 ma o kurantigɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 16 ma yɔrɔ minnu b'o la o ye Senu ye anw yɛrɛ fɛ yan ale ni Banankɔrɔ ani Sanankɔrɔba ko olu de kɔni bɛ o la min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye sa ko courant bɛ se ka na yanni Lazara cɛ k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni énergie ale ka bataki ye ka bɔ madame Kane Aramatu ale yɔrɔ u ka communiqué 4nan fala ye o ye sibiridon ye juin kalo tile 27 courant bɛna na tigɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 ka na nɛgɛ kaɲɛ 12 Badilabugu Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu kɔnɔna o bɛ o la ko hakɛto ɲini bɛ kɛ bɛɛ fɛ ko sabula courant bɛ se ka na yanni nɛgɛ kaɲɛ 12 cɛ baaraw wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ u ka client bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman u k'o sɔrɔ ko la ani degun minnu bɛna na sɔrɔ k'u ka hakɛto kɛ min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw ka sigi la ale de ye secrétaire